ɲɛ bɛ nin musokɔrɔba in na ni ne ka fɛn bɛɛ ni ne ka diɲɛnabɔ ye cɛ o cɛ muso y'i kulonkɛ ni ne bɛ sa ɲɔgɔn na ne ko e n'a bɛ sigi kɛ yen cogo di e b'a permettre ka na anw fɛ yen k'o tɔ ye ko cɛko dama yɛrɛ aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya ma a bɛ cogo di jara ye yɔrɔ a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ mɔmu bɛ i ɲɔgɔn tɛ musow bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ yɔrɔ ne tɛ an famana nin ma dɛ n'a diyara ye ka ban an tɛ dumuni duman kɛ an tɛ dumuni sɔrɔ ka dun t'an ye tile yɛrɛ ma bin yɛrɛ ka fɔ ka su ko e lagari tɛ sabali tɛ ka cɛ ne fiya lagari ma depuis kuma jumɛn ne y'i lamɔ kan o tɛ dumuni de la n'i ne mankan mɛn tuguni ma Tureja i tɛgɛ bɛ ka suma yɛrɛ o ma i fara de ya i Kureja o ma ne ka dumuni ma diya i ye a diyara walayi a diyara yɛrɛ a tɛgɛ bɛ sumaya a tɛgɛ bɛ sumaya n'i tɛ se ka duman bɔ n'i muso ɲɔgɔn ye duman bɔ i na se k'o dun kosɛbɛ lagari sabali sa Kureja dumuni kɛ sa wala ni farafin bɛrɛ kun tɛ na mɔmu bɛ jiri ni masaniya tigɛ ko asa fɛnɛ cogo di dun ma dun kɛ azame diyara yɛrɛ merci a barika ma sabari ala ka suma bebe i y'a ba filɛ lagari ni bɛ mun de ɲɛ ye sisan ma o kuma ne tɛ ka cɛ ni fɔ wa nin bɛ mun de ɲɛ ye ne filɛ ka den lawuli ka bɔ dumuni kɔnɔ ka sɔrɔ ala ma fa juru min ko sugu la dɛ ma ne ma kuma jugu fɔ koyi ne ye cɛ ni fɔ n'a tɛ duman bɔ a tɛ duman bɔ kɛ mɔmu bɛ duman bɔ n'o bɔra ne b'o fɔ dɛ i ka ne ka bɔ da la hali i b'o kuma sugu de la a da la ba yɛrɛ fara dumunikolo den na yɛrɛ i ɲɛna k'i bɛ ka to yan nin ma kana ta lagari ma sa ayi n bɛ mɔgɔ dusu labɔ sa waliden wulilen filɛ ka bɔ dumuni kɔnɔ ka sɔrɔ ala ma falen a bɛ mun y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la nin fɛnɛ gɛlɛyala bi dɛ ni dumuni baden ne bɛ mun kɛ nin bɛɛ la oui Jana oui o kuma ne dumuni min kɔrɔ halisa ne ka to k'i ma ko ne la man di ne sa ne kɔni t'a fɔ ko nin kuma ni ne kɛlen don halisa k'e bɛ k'i ɲɛ kumukumu ne kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ko ne ye min kɛ k'a digir'i la n b'i deli ka yafa n ma ala kama n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni e k'i ɲɛ kumu ne kɔrɔ man di ne an bɛ tɛ kɛra yɛlɛ dɔɔni sa Kureja i b'a kalama ko ne yɛrɛ ka to ka ɲɛ kun kɔrɔ man di ne yɛrɛ t'a fɛ mais ala ko cɛ ye fɛn min tɛmɛna dɔw la a ye n tɔɔrɔ trop n'i ko k'a ma n tɔɔrɔ n ye nkalon tigɛ n y'a faamu n jɔ t'a la ne muso de ye e ye tu entends ko ko bɛ se ka tɛmɛ du in kɔnɔ yan ne mɔgɔ t'a si la mais n'a bɔra ne nɔfɛ mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ tɛ n muso n furumuso et puis dɔ wɛrɛ tɛ fo woloba e ka bɔ
kita kɔɲɔyɔrɔ la ne ba banabaatɔ bi mɔgɔ gansan kana don so kɔnɔ n bɛ e yɛrɛ ɲininka e tɛ yen a bɛ faamu wa? A tɛ faamu. ɲɛ bɛ nin musokɔrɔba in na nin de ye ne ka fɛn bɛɛ nin de ye ne ka diɲɛnabɔ ye cɛ o cɛ muso o muso y'i kulonkɛ nin na ne bɛ sa ɲɔgɔn na. Jo t'ale bɛ yafa ma. Kɛlɛ banna. M'an fɛ sa. Kɛlɛ banna. Yɛlɛ dɔɔni sa. Problème t'en as rien fait. Il est farama. D'accord. N'ango bisous k'i la. Ah, mon petit cœur. N'a se ka ɲɔgɔn kan bilen. N tɛ se k'a kan tuguni. Wala n tɛ se k'a kan. N y'a mɛn. I kunsigi yɛrɛ bɛ ka caya de. Viens dans mes bras. Non, t'en bourron boy comme ça. N'ala sɔnna ma. Merci. Nam. Ça va? Okay. Ah. Mais non. Nere no mo. Ni bina enyi o do no. E action me ga ta de ma fi. Donc ebe fe ka ira e mara dendo ni de mama la. Ha? Fati, ni ci sɛbɛ man t'i da i t'a fɔ n ɲɛna i b'a dɔn ko ne de bɛ galan ka taa n ka tobili la. Nin fana ye mun ɲininkali modèle ye? Ne mun ɲininkali modèle. Ye mi ke me ki ɲininka o de la. N tɛ kabakoden dan ye. E t'a bonya ne kan'a bonya. Ah? Arama. Donc o de kɔrɔ ye sisan ne ni bɛ taara duba la. E bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye maa kɔrɔ. K'i ɲɔngiri ka maa fo. Ne ma taa n yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye maa ɲɛkɔrɔ de. Ne ye mɔgɔ ɲɛnama de. I tɛ mun ye i tɛ se ka ko ye koyi. I ɲinana k'a fɔ ne ye duba kɔnɔ den de. Awɔ. Ne bɔra du min kɔnɔ mara de bɛ yen nɔ bonya ni mara. Ni mɔgɔ o mɔgɔ b'i ba bɔ walima mɔgɔ o mɔgɔ b'i ba sanfɛ i kan k'o tigi bonya de. Awɔ. I tilala. N ma tila fɔlɔ mais n bɛ k'i lamɛn fɔlɔ ça dépend i bɛna mun fɔ tuguni. Arama. N tulo b'i la. Bi t'a kɔ. Bi t'a ɲɛ. N t'a fɛ. I ka yɛlɛ n joli. Ne k'i bonya dɛ. Ne k'i bonya yɛrɛ de. Donc, kana na limite dépasser. Fati, ne ka n kingiri gan ka n buramuso fo o de y'a ye ne yɛlɛli joli kan. Wallahi no o de y'a ye ko ne yɛlɛli joli kan. Hali sini ni n taara n bɛ taa n kingiri gan k'a fɔ e ko mun. Awɔ. I t'i kingiri tigɛ dɔrɔn i ka da ye. Ayi n t'o kɛ o. A kan ka kɛ cogoya min na ne b'a kɛ ten de. Mun y'i la averti. Fati i bɛ se ka mun k'o kɛ koyi. Ne yɛrɛ t'i lamɛn yɛrɛ. E yɛrɛ ka temps tɛ ne bolo parce que ne hakili la i bɔ ne da la ne bɛ k'i lamɛn min o de don. Ko mun de don i ka taa. Wallahi i ka taa. Ni ladi ko min tɛ kan da kan. Arama kɛra na figi ye koyi. Arama ka taa yɛlɛma ma le ne fa k'ale ye mɔgɔ bonya ni ne tɛ mɔgɔ bonya. E tɔ ne mɛnna ne tɛ ka kan da e. Wallahi n tɛ perese ma n bɛ min kɛ ni Fati b'a la. N dɔgɔnin. Maro ye baraji sɔrɔ ne sen koli la bi sa. Ma o tɛ fosi ye. Anw de kan k'aw sen ko ni. Taara ji fɔlɔ min bɔ i m'o nɔgɔ ye. An tɛ se ka biri bilen ka sen ninnu ko. I b'a dɔn n'i kɔrɔla birili ma nɔgɔ aw ma. E ma ye f'a bɛ ka biri. Yɔrɔ. Awɔ. Arama bi ta in kɔni. I baraji sɔrɔ nin na dɛ. Yɔrɔ a jɛra. A jɛra yɛrɛ. Ne ko yɛrɛ ɲinɛna ka bɔ ni serviette ye o. A ka ɲi tan sa. A ka ɲi. Fiɲɛ mana nin fili sisan. A bɛ ja. Ok. N y'a mɛn. A jɛra dɛ. A jɛra. Kosɛbɛ. Ok. A jɛra yɛrɛ fo ka sen lafiya. A kun y'o de ye o ma. I ka nisɔndiya sɔrɔ a la. A diyara n ye Yɔrɔ. kosɛbɛ. D'accord. I ni baraji. Ala k'i sara. Amina. I taga ɲɔgɔnna k'i. Amina yarabi. Ala k'o dɔgɔ minɛ. Ami yarabi. Se. E yɛrɛ tun bɛ ka na kuma dɔ fɔ.
Ne me fɛ k'i ɲininka i kɔrɔmuso Fati ka kuma de la. Ne ko e n'a bɛ sigi kɛ yen cogo di de? Ma an bɛnnen don a la o. Ne b'a dɔn aw bɛnnen don a la. Aw bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ de wa walima ale b'a ta dama ta de kɔnɔ? Ma bɛ komi i fana famana ka se so dɛ. Ne famana dɔɔnin. Bon ni Fati an bɛ so kelen kɔnɔ mais Fati b'a ka damana ne bɛ n ka damana mais an kɔni jɛlen don salon na. K'aw jɛlen don salon kelen na wa? Ayi o kɔni o kuma t'a la sa. Umaru bɛ se ka sɔn o ko ma cogo di? Ma kana ni dusu labɔ la sa. Ne kɔni bolo tɛ problème ba ye. Ayi. Olu tɛ kɛ tuguni o. Ala k'i t'i dama yɔrɔ la. An bɛ tile min na bi. Ka denmisɛnnin 2 fara ɲɔgɔn kan. K'olu ka jɛ salon kelen na. E m'a dɔn Umaru ye damatɛmɛ kɛ? E m'a dɔn a ye damatɛmɛ kɛ? Ma a faamuya sa yɔrɔ de ka gɛlɛn sisan. Kana faamuyali ko kuma fɔ na san buramuso. O tɛ se ka kɛ o. O bɛ se ka kɛ cogo di? O Fati kelen ta ye salon ye. O kuma in ye ne tɔɔrɔ kosɛbɛ dɛ. Mais ne b'a dɔn. N b'a dɔn n bɛna min kɛ. Ayi Umaru bɛna ne sɔrɔ yan. Jɔ o tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ. Ayi o tɛ ɲɛ sa. Kana na dimi o la sa. O tɛ ɲɛ. Ma ne kɔni bolo problème ba t'a la. O tɔla aw 2 bɛ de furulen tɛ yan. An 2 bɛ. A ma t'i ta k'a b'i fɛ wa? A ma Fati fana ta k'a b'o fɛ yan. Ale dun bɛ salon na a kelen ma mun na? An 2 de jɛlen don salon na o. Ni kuma in ma bɛn ne ma. Ara sira. Chérie, an sɔgɔma. Fosi tɛ. Ça va. Ma an taa ji bɔ ma. Awɔ taa. Ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛna min kɛ. Ko tɛ se ka to tan. Problème t'a la. Umaru ye dan sago nin ko la. Kana dimi o la ma. Ayi nin kelen ni ma diya n ye fiyewu. Ma a kɛra de tuguni. E sɔgɔmada joona na k'i dusu bɔ tan. A bɛɛ tɛ Umaru de ye Chérie. Umaru ye mun kɛ? N'i kɔni ma ɲa muso 2 furu kɔni kɔ k'i b'u fara ɲɔgɔn kan i kan k'u bɛɛ kɛ kelen. Ka dɔ la wusa ni dɔ ye o ka ɲi wa? Ma ne bolo quoi. A to Umaru n'a muso cɛ u ka ɲɔgɔn bɔ. Ayi n tɛ se k'a to a bolo. N bɛ n'a wele sisan. Ayi a tɛ ɲa. A tɛ ɲa dɛ. Baasi tɛ. Ne bɛ taa dugu kɔnɔ. Ayiwa. I kɔni b'i ka état dɔn. Ma e fari ma jo yɛrɛ ka ɲa. Kuma misɛnnin ninnu dabila a ma ɲi ma. N dɔgɔnin ni kuma la ko kɔni kɛra mɔgɔ kɔni bɛ kuma sa o ye diyagoya ye. Ni fɛn ma kɛ ka ɲa diyagoya a bɛ fɔ de o. Baasi tɛ. Ala ka segin ni ɲuman. Amina rabi. Ala ka bi diya. Amina rabi. Ka garijɛgɛw fo ni. Amina rabi. Ka segin ni ɲuman. Amina. Ala k'o dɔn minɛ. Ami ya rabi. Kan'i sama pomme na bi ou bien k'a kɛ jumɛn? E ko i tɛ bi ta kɛ lemuru dɔɔnin ye. Lemuru. Awɔ. Kana ɲinɛ n ka lemuru ko la dɛ. Nin ko tɛ bila ka suma n bɛ Umaru wele sisan. Allo? Umaru. Ne da sira. Ayi foyi tɛ yen na n mago de b'i la. Ayi natɔ don. Wa i bɛna n sɔrɔ an yɛrɛ mago b'i la. I teliya i ka se yan. I ka na dɔrɔn bani. Foyi tɛ ne kuma ka na. I ka na. Aisha, cɛ i bɔ ne da la sa e mun mɔgɔ modèle ye de. O kuma cɛ ko fa de b'e la. Cogo di e b'a permettre ka na anw fɛ yen k'o tɔ ye ko cɛ ko dama yɛrɛ. Mais est-ce que fa t'e la dɔgɔ? Non, ne tɛ n'i lamɛn sa, ne tɛ n'i lamɛn. I ye nin ko in gɛlɛya kojugu. Mais i b'a kalama ko ne de ye ko in kɔni ɲɛnabɔ ka d'i ma. Bon a tiɲɛni a se bɛ ne i b'a kalama. I b'o bɛɛ kalama yɔrɔ mais i nana. N t'a dɔn cɛ ko femme b'i la dɛ mais bi ta kɔ bi ta ye n'i y'i sɔrɔ anw fɛ yen k'o tɔ ye ko cɛ ko ye. Fɛn min b'a suma ci nun na. N'i yɛrɛ kolokole ka bɔ fo anw fɛ yen nɔ k'o tɔ ye ko non Aisha i ye n dama tɛmɛ quoi. Non kana sɔn ma mais nin ko in tɛ yan. I sigi k'a lajɛ. I bɛ mɔgɔ la énervé bɔ ne da la sa. Bɔ ne da la. E dun bɛ mun pɛrɛn-pɛrɛn la tan dugu ma jɛ tan. I ka muso tɛ yan. Jɔn. Aisha kɛ. Aisha ye mun kɛ tuguni? Ko surɔ Aisha de bɔra ka na anw fɛ yan nɔ. Ko jumɛn? Ka na anw fɛ yan ni subamuso in kun ye nin dun. Ou bien ni maa kun ye nin san dun. Fo so kɔnɔ. Cɛ n bɛ k'o de f'i ye fo so kɔnɔ yan nɔ. Mais attends, est-ce que nin den kunkolo ka ɲi? Ne yɛrɛ de ne tɛ ka foyi faamu nin ka cɛ ko fa yɛrɛ de bɛ nin na quoi. Mais i bila a la n bɛ dɔ wɛrɛ gérer ka d'i ma ne de ma nin gérer a. Ɲuman ɲumanninw bɛ yen n bɛ dɔ wɛrɛ ɲini ka d'i ma an b'a faga nin kan quoi.
Non. Lagare. Ngache. Chez côté. E bɛ ne dɔn sa. Mais il est temps Aïcha ko ira nga joko wallahi. Sona bɛ ka se problème quoi. So on est dɔrɔn tɛ. Aïcha bɛ ka problème na sini ma fan bɛɛ. A bɛ suis fan. I bila la sa i sa to yen. Ɲumanba dɔ bɛ n bolo, jɛmanba bubaraba dɔ bɛ yen. M'o fili ka. Lagare. Ko ne de don. Cɛ ni o kɛ n bɛ sɔn k'i lajɛ de. I bila fɛ la. Mais kana ɲinɛ jɛ ou bien. O to yen sa. I kun bɛ 17 ko kuma la. Semaine na n bɛ 17 la. A Pro Maxi. A kɔrɔkɛ. Kana siga. N sɔnnen don i sa i bɛ jɛ labila dɔrɔn n b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Ne bɛna taa dugu kɔnɔ i tɛlɛ ka nin ko ɲɛnabɔ fɔlɔ. Su in na n kana n ka numéro sɔrɔ. Kɔrɔkɛ belebeleba bubaraba ou bien. Problème t'a la. Ma. Uncle. C'est. Bajit la kon. Ay basitin. Alhamdulillah. Yera. Awa sama alhamdulillah. Somo. Toroste. C'est. Da. Mine wure kim go bena. Awa. Okadi. Awa kadu mar. Ne ko me feke ni ngo. Ne ko fatina do muso be sokone bolo sukudi. Pagina rama. Awa. Ah non, basitu ni onje. Bon, fatiga ko ka kumarula ka ko mais basitin sera ko maîtriser basifoti. Omar. Ne kan to makoy. Ne ko walima u be sokono togodi u be bu dama dude kono wa taru be togodi me fe ko de do. Ai. Eni ma fe ne ka so. Obeni comme chambre ka chambre bi ka chambre kono mais salon woni kele. U jelo salon ma be bi ka chambre kono. Ñoo fu yani wati tuga ko kay yela ma ko passé so côté d'un ñu famille la ba fa kay njo donc ni mara rama be na bay donc fatali ko wala ko mala gram ko folo ka bi ko ya E be fe ka fori de Umaru ali bi ko ni meleke ni flan me ñoko bulu salon na kele bola Umaru ma mina yoro njo sa bi ka fen nga projet do be no ko ni la do mi yoro njo bi la may na la sono Umaru ni ɲɔgɔn denmisɛnnin fila denmisɛnnin fitinu k'u fara ɲɔgɔn kan o tɛ baasi ye k'u to salon kelen kɔnɔ ma ko nge e t'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ se ka b'o la e t'o dɔn ha ne yɛrɛ t'a dɔn kuma fɔ ni bi cɛ hali bi ko nin bɛ ɲɔgɔn kan e bolo ni bi tɛ du baden tɛ yan sokɔnɔna baden tɛ yan e tɛ se ka na kelen bila yan. Kana muso kelen bila duguna no. Ma. O ya dabo. Ma togo di. A tɛ se ka na. Tare muso ka usa ya na lima. Ne mo fosa. Ku ka usa du ma wa. Be ki ɲini ngo la kɛ. Wa bita ko fe ne tɛ fɛ ka mɛn kulo la tuguni. Ko nu jɛlen no salon kelen na. I kulo b'a la. Me fɛ fati de kana yan. Astafurulayi. Tɛ fɛ ka tɔgɔ bɔ la. N dɔgɔnin Arama kɛ. Bita ko bita ɲɛ Arama de bɛ na yan. I y'a mɛn Arama. Kuma wɛrɛ tɛ Arama bɛ na ne fɛ yan. Awɔ. Ma. Papa. Papa. Papa e mun kɛ ma la? Arama. Ne ta ka filɛ so. Ni bi taa i labɛn ka taa. Ni ti taa kan bɛɛ. O ye bi ta ya? Ne tɛ mun na. Ne t'a gosi ne ta kuma ma se. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya